kini bi wallahi ala kan be so ala kira ko so asisa amina do dalu kono amina do secret kono wa amina do dalu kono amina do secret kono alhamdulillah ani ayatullah ibn nyon zoro ni ka telefoni batterie bina bana do power baki na kana sa wallahi amina bara de ke sisa ala kan be so amin amin ala ka here ka amin amin ala ka layinu sa amin amin ikira Allah hormay sallallahu alaihi wa sallam filmeni wa ni ba ke ba la no filmeni ko ni bo toy azira yoram na sisa ayatullah mi feka kuma alhamdulillah do ne ti fayda di do fayda di ne to ni men ne bi segaka arama do la kuno alhamdulillah morde do ko sisa ko ako chugo di ko na bina mole ada mina ko mi ako chugo di kilam saratu ibi se ka don muru ya domaine kɔnɔ ni sira jumɛn ni donna kɔnɔ ni nda nege nda jaba ibi se ka client caman sɔrɔ cogo di ngon lameban an tulo b'i la ko ne ta nege ne ta jaba na mago be more ala na magera moru la ti more anya aga na nyon nege more ati fo rezo ka de chete demena do de fo rezo ka mo ki yere demena e ka deme yoro kurule ni do la no more ati sika fo rezo ka ay kana sika la fiu bala mage kani yere nege de mori ati sika fo rezo ka chete voilà mo se no me ka restre mai mori ati sika fo rezo ka mais adama de demestra do be te moria kui ikere morio mate morio ibolu fo adama de ngu yere demenwe o de wele ko fayda ko ki yere nafanani mais nana na gindo kono ne be bara do ke ni yo fo rezo ko do ba ko ya ko be saka ke chugo se ake do ma ba sa ko alu ya na mo fara nyon ko al mesra ba bi lo blanga mo ne kele mo ke ne kele mo ke ne te morio be sako ke chugo bada ebina mo fara nyonga ka minge ne de kilimboke ba bi wulo billahi waka fo de wara jabu o tede ne be alamna sara fo na ko rodi billahi alla ne dura kal wala bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wuzraka alladhi anqadha zuhraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab ikolo shiki sakilim nazira keme ma ko men ba fa ala ere ba da ne mi fo ala qur'ana mi e ba e mi fo kira kan yoro ala e ba ala e de ko ki ala kira qur'ata ala gelade kuma ala kira la e de no ya kai e de jama da ma de siti udam ala ne wele no sigre de bunyam bola karamam bola jorom bola e ala de bo do hal na mo fo ala e de ko ka nga fo ala ma ni fe kan ni rawo ke bi sigi ko be fo fayla amano man mage mori ati sega kala e do ka mo ko mi de mena do bi wele ko fayda o lo be kala e do ka o tebe ya de tizega aha change mana mar sanga de mana ijaka jili ijaka nashkur anda se man aya anga morga bia o tizega ga e do ka ala ka ya fa ma o mana ko mimi ko kramo kenya do dalilu adalu do bi bla irzuka me fem yere ko ka se moria yere la ka moria yere ke ka di soro irzuka ka ni yere ne ibi se mo do de ma parce que na mi ni voli mi nge ne ko ka tire ne ma irzuka me ngune sa kalo shegi wa me kalo jolli ke o tigi bolu avant que akati irzuka wallahi akrati karama ke ne alam ne shara soro ya ci ma wasa fege me yana wasa wuce ne kalo jolli ga bolu ne mu mi ga ibo dado eto do halna soro warte karamo ke ne o mi ga war fena to soro warte adama de ya nyuma soro adama de ya nyuma be dusu ngudro ni dusu ngun kera nyoga adama de ya nyuma bina warte to soro mana amina do alam nasra kono amina do salatul fatih alhamdulillah moru ayala wele menu ko mori ate che bo ayele ko ele zop mate amwele telefone nate mami ngoko mori afo chete ima ko be muna ni ala ko tate mbi fo nyanyi ni fe ikake ala kama qur'ana fe ikana kenyi iki sigi kan naje ne sebe ni nashidi mai ka daji tumulo muri sorry almi to ka fay ko alam nasara nashi sebe ni ni madda mori ala fiu
ma fa la ko ta sira de na do walo nga boy na fen abe moriya nga do ma de femin de ala ko tay ki dale do ala na nga fota fuye ni sira la nene atulay de sebe do di ma ko sebe black wal ma nyen nashi di ma ko tay ko ka daji tungulu lay ta to ni tara namake mi wati do fi yoro wati fo manile mi wati do fi namake o ko ko ni note o nene note o ko nga du ko ma ja wallahi mais amogo be mina mana kamunu be ha moru kata doke moru ka keta o yo moru ko ci sita fo ma ko doke ki bi doke kan bo Sikata. Ay. wa mo do ko ale tara to ga fe to be fu ale tara to ga fe nda so ka mbia wallahi ay o kele ko ni neti ngama jigi ma yo na ka di na ma di ati mais mina yire la ko mori ay ci fe ndama do ala de alay Sikata. mais Musa ka se Firaun na bere udo ka bere Akabiri. ala ka ba ko di bla bere la ma jitum bihi sihri siru inna Allah sayuftilu Musa o de kala bere la na e bere goshta bere be ga sai abin no nga sawukum ma jitum bihi sihri inna Allah sayuftilu na e bere do jila jibi ke juli Firaun ka mo to satami ma jitum bihi sihri inna Allah sayuftilu na ma ka torke na torbi ke ka dugufa ko moriya te ce mais mana muna ala bere di Musa kira e ka ba e dale do ala la e na ala kuma ka ba muna bi bere tabli muna bi bere ma jitum bihi sihri inna Allah sayutilu ay bere farab jibu jice tira anaka mo hotel Allah. o yoro de la ko fani falaka fakana kulu firki katawdi azim mina ko gana Musa ka mo la kabila tan fla shiko ko ni nunda do na jimina ka vena dati dola nabila Musa ka be fan falaka fakana kulu firki katawdi azim aya fara kulu kun kulu cira jiwo ta ani fla bwala Allahu akbar Qur'ana dele abe ne Musa biya jiwo ta fla bwala amana Musa jikundi soro ne ma bere tawa ego moriata che e bi yena nega wa ngaddu go ma mina kasabula ni moriata che kilinte Wallahi. iba do moria che Moriya. nge ba do iba moria che masa sulumana mago jora balakisa masa sulumana amago jora balakisa kera ago jina ma ko ayo mago be balakisa ko yani ka bu ga 10 bar ko la mina na abalma ke bi atene muso di kodi do ko abenye di ha Hassan bin barkiya akui wallahi masa sulman ye kira ye nabi ma wallahi ngala ko do ne ma otibulo ha otibulo da ini ka sulman ya ni kan masaya otibulo masa sulman ku ngulo shuli aya ku ngulo shuli yana ka korota annana nay nako masa sulman ni jibril be kuma na jibril ku ndewa abi e ko moriya ta ce ibo foki to ko fe ni sigi atule ga sokona min bolo daga mi kilisi kala doko kungele ni balo soro ibina daji to ngulo ari aw ay billahi ngale na alquran na mbolo fla qur'an mi wallahi billahi ni ne nyon soro ne mbolo daga ni sono ne ga mbolo daga ka kan ha e ko moriata nge ko moriata ce nabila yusuf alayhi salam aga ka bako ko yejene dun ngoro wudu yusuf dun ngoro re mu yusuf la doni e ko moriata ce masa sulman na ga masaya ani jibril labe kuma ngana bi na ga doni ke de hudu kono hudu de bina fo ay e ko moriata ce hudu de alaya eta kalamo mina ni ete jedon ibina jedon e ko moriata ce nabila yusuf abina fanye le wati na fa fiendo ayaka finde diga na ko ta josim fanya na mfanya bi isu e ko me fa yalla donga te me ga mo parce que fa kira ka so e mabangi e mana ma taka jahala ita ko ala nyele ay ala ko la ndakete isu de be dugo ke fini na ga blaka na o fini de be salo nyeda la mi so ga nyele e ko moriata ce cenu biere na o kera ni gindo me ko don ne to don ne don fuyo ne ko ngoni bugu bi nyaga na ma fa mi fi ndo yele ko yiso ko kana chini kam ko bere mi na ne ngoni bugu bi nyaga ka ta wala fura bulu ni wal ma fi yiri do be ko benefinjo ni ka to bi
ka fe do be ko yerle ko kala ka ke nyeko ma fi ti fi de anga ina wati e dino do e ma yusu ta do e na neta de do de go more ta che e more e mu yeni go odo nde more e bi yere neke amala de la kambe so amo ke na e moru fo ya kira mene ka ba ko ke akaba ko shima kete ko ala ke la wite me sira do de sababu ile o sababu wala o sababu inde kama bere musa ma bere fara kulugu o bere fara la kulugu bere ta sababu ya o de kama ne be alam na sara na shi sabaka dama yata ala alam na sara doni min dinama na shi ko ne kalena ala la ne bolu fe qur'ana ka na shi kote ala yare di adina ma ama damine folo yare ha fi hal no ne go fi yare koy ama damine hal ma damine folo awo ala ka miso am amin on manam mo go ko karam go yan nun te chen na moriya te chen aba yare ne wallahi karam go ya kalte kacha imana ke endu warti ba e chugo wasoro endu ka dine nyam ko munumbi imti siro lude imi siro lo bi mago desa wallahi higera shini warti ba wal ma japo warti ba buda nyam ko munumbi be gerola wallahi ima gerolo bi tatu odo de ero bu ni gera masa e chugo passer ni mo per munumbi be agli tu do bi mago desa wallahi warabu fe mana ga masa e chugo qur'ana tigi munumbi dine nyam ko no imti jandola wajje mana kulo chugo ga je nyaga mi chugo a nyaga mi ba na soso ba na toro ba be israeli juli dugu fitini me dugu ngodo wala misiri do dugu misiri sigire do de betel mag dis israeli be ga je mara tangi no o sigire mu bulu matisula e kan yere nakesa tangi betel mag dis ko nyaba israeli mu bulu matisula e be yere nakedi o man muna so dengele ngama mo ko be ka yere fa ja kobi ala ka be sama e ko mo rete che ginjo almami ata makande kala amata hiji la ko nganda hiji tam magango ga kolon wahabia nunga kolon wallahi ne hiji jigana angu jeni hiji jigana unu ga setigi ya unu ga kolon se almami ya to ala sona ka dum gongoro duma eta bla kolon ma ji sorola ginjo almami ginjo alimami kodi ka ala don ka ala wile fo ka ala so ala ko ibe minve nyaki almami arabu nu ka ko be o masika yela ma e ko mo re ta che e ma ginjo almami ya chendo mana ni ma ginjo almami naya ayatule biya ma fo fiu biya ala kan be so amin wala masa sulman aba hagli to ibu aba hagli to soli ay salatu be wurdi salatu na fara salatu ko re ku ka dugo ke ala kira salatu ira de ko ka dugo ka ala kira mais na bu fe ka wari soro wari parce que nango wari jamana bien rebe fe min to do de wari wala o de salatul fatihi salatul fatihi ko dugo mi ni dayele lido salatul fatihi na tilay de wa fi ni salatul fatihi sebe shem bakeli keme ani tani kele walma batani kele ani keme tani kele walma bakeli ni batani kele ani keme tani kele woni ya nashi soro ebi zoye yini ka zoye yini ka furabulu agili iba bo alamsa do ya ka susu ka tlaga zoye ka furabulu agili iba bo dimashi ka susu ka tlaga zoye yini ndene afura agili oto tile sabanya ba fara nyonga ba susu iba mugu ke salatul fatihi bakeli keme ani tan ani kilela walma ba keme ni batani kileni keme tan kilela iba ko kile tan kile ngwe ga kile tan kile sigiro masabakala kile tan ani kile sigiro masaba ni more minga sebe mbi bulo bla ni minga nashi bi bulo bla ni minga fem bi bulo shuna bi bulo tulu bi bulo abejo ko ne ayatulay ko te ka ke kalo kile ni kile saba ga jabi dia kile so sangari ake Allahu akbar na ka de shini asebe okay ayatulay do ne ba do wallahi billahi tallahi suratul fatiha dalili ni ma fo ne fara warla menene mago joro warla ngal na alquran na ma do la nati suratul fatiha bagelima abe ko tede abe urdi lisra toriga sra ngada toriga sra ma urdi sra ina bani mina lazim ge afala mu sallallahu ala sayyidina muhammad al-fatih lima ubulika wal khatim lima sabaka nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratal mustaqim wa al alihi haqa qadrihi wa midar lazim wa lazim sray ne do pay ka chamu
Wacha. O ye min ya wala wala kan bɛɛ kalama o ka suma o ka ca anya fa parce que lazimu e tɛ lazimu ko la o lazimu kɔrɔ ye ko adamaden ka i ka ɲɛnamaya diɲɛ ani lahara ko k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ka suma o n mago bɛ wari de la wari wala o yɔrɔ d'a ma dɛ Wari. o yɔrɔ la ka cɛ Wari la. e ka nɛgɛ dɛ a ye wari Wari ɲini dɛ. diɲɛ laban in na n'u ko ko waliyu bɛ yen nka olu tɛ yen Walayi tɛ dɛ dɛ. waritigiya dɔrɔn de bɛ yen wallahi a bilahi n'u y'a nɛgɛ nkalon don wari diɲɛ laban in na Allah waritigi kun bɛ taa Wallahi. e karamɔgɔ karamɔgɔ ye k'u b'a ka fini ta u b'a denw bamu wari dɔ b'a kun Wallahi. kana se ka dɛ dɔ b'a fɔ an karamɔgɔ foyi aw karamɔgɔ ma dɔn sa an ka mɛn maa dɔɔninba ninnu de ma wala a taga karamɔgɔ kɔni aw dɔrɔn de b'o dɔn ye wala an ka mɛn diɲɛ bɛ maa minnu dɔn olu de bolo diɲɛ bɛ maa o maa dɔn dɔɔnin b'i kun Wallahi. ni dɔɔnin t'i kun i da ye foyi wa n'a bɛ fɛ ka wari sɔrɔ ala ka mama nin da i kɛra mori ye ma kɛ mori yɔrɔ dafi ye mori ye ka taa Dafi yɛrɛ mun na. dafi hali dafi bitigi feerela ye mori dafi karamɔgɔkɛ ko waabiya bɛ maga dafi t'a la dɛ dafi minnu bɛ maga o waabiya waabiya fa kɛlɛ dafi bɛ kɛ waabiya o kɔni fili ma dɔn wallahi do ta tigɛ wabiya ni dafi kɔni ye waabiya musow de na kɛ waabiya ye dafi cɛ waabiya tayi ci o y'i nɛgɛ de moriya kɔni anw fɛ yan farafinna ni mali ni burukina ni Côte d'Ivoire ninnu na n'a fɔra dafi Dafi. k'e ko Ne b'a dɔn. ko mori o don dɛ ay sika ta la fi olu ko ka kuranɛ bɛɛ kɛ ko wɛrɛ b'i ma n'i sera sabi sumara bɛ k'a ma k'i ka jɔ ye K'a jigi. a gɛrɛ di ta sira mori dafi ko ten ko ni kuranɛ kalan i ye sabi jigin dɔrɔn i ye kuranɛ O ye kuranɛ jigin jigin. k'a jɔ ye a jɛ ka dɔn i ye k'i balo yiri ala k'a bɛ sɔn Amin. ala ka hɛrɛ k'a ye ala kɛra kosɔn o la a filɛ suratul fati la n bɛna a ye nin yɔrɔnin lamɛn hali n'a sɔrɔ réseau jɔ mɛ nka fɛn dɔw bɛ yen n b'a di ten suratul fati wuli i b'a fɔ allahumma salli ala sayidina muhammadin alifatihi lima ugulika i b'a wuli 111 n'i tilala subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyu al azim ha konon do tawa dakurnya konon do tawa ibo dakurnya konon do kala shiye konon do ngamba nyini fe ka ke ala kama ibi shiye shi kun kala ka soro nyetuli do konon do na bi nyele abillahi tallahi mordi hali kalo kɛmɛ ko maa kelen ma deli ka na i fɛ nin kɛ sini mɔgɔ dɔ n'i wele ka dɔ d'i ma allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih ma ugulika i b'a jɔ yen 111 ne ko n mɔridi parce que n'o fɔra sisan dɔ bɛna ye k'ale b'a ka bitigi kɔnɔ komi ne ka kalanden minnu sigi bɛ ne dɔrɔn olu de ye ne ka mɔridenw ye wala n'o tɛ e min bɛ kɛ bitigi kɔnɔ a kɛ e min b'i ka baarakɛyɔrɔ la a kɛ e min b'i ka service la a kɛ nka mɛ fɛn ma mɔgɔ ma gɛlɛya bɛ e mɔgɔ min kan gɛlɛya bɛ e mɔgɔ min kan n'i bɛna subhanallah in wurudi i bɛ 8 kalan k'a sɔrɔ i ɲɛ tugulen don 9 na i b'i ɲɛ yɛlɛ n'i y'i ɲɛ yɛlɛ i ɲɛ da sanfɛ Ay shun na o bɛ kɛ o. karamɔgɔkɛ a ye fila don nin ko ninnu ne ye nin kɔrɔbɔ de ye ne m'a fɔ a ye ko ne tɛ fɛn d'a ma ne ma min kɛ ne tɛ foyi di a ma fo ne k'o tester fɔlɔ Wallahi. ka jaabi dɔ sɔrɔ o la a teliya fara a sumaya kan an bɛ sɔrɔ k'a di Kodi. ne tun bɛ sɔli caman wurudi mais an filɛ yɔrɔ min na ne ye sɔli bɛɛ bila Ha? sɔlatul fati sɔli caman dalilu bɛ ne bolo ka n balo yɔrɔ kɛ dalilu kɔnɔ dalilu gakulu 3 Kodi. ne balo Gakulu yɔrɔ 3. dalilu gakulu 3 Fana ye dɔ ye. o bɛ ayi o bɛ yen mais ha diɲɛ sɔli bɛɛ karamɔgɔkɛ ne y'a bɛɛ bila fo sɔlatul fati ala ye ne balo yɔrɔ yira n na o dama tɛ dɛ fɛn yɛrɛ min b'a to ala yɛrɛ bɛ jɔnw dayɛlɛ billahi ka tɛmɛ i jugu kan suratul fati kɔnɔ ala y'o dɔn dun n ka n tɛ lazimu sira ma n b'a fɔ k'a bɔ ɲɔgɔn ne bɛ tijanɛ na o kɔrɔ tɛ k'i bɛ wari sɔrɔ ne yɛrɛ la a su kora ne bɛ suratul fati ba kelen wuli o t'a to k'i bɛ wari sɔrɔ f'i k'a wari yɔrɔ dɔn Wallahi. Secret. sikire ani kiraya ni nabi ɲumanya ninnu fɛn kelen tɛ nabila musa n'a ka kiraya musa mago jɔra a ka dugu la min kɛ kaduru ye kabanɔgɔ wele kabanɔgɔ y'a ta ka taa Wallahi. Eh. mais musa tun ye kiraya bɛ kuma ala fɛ sikire o de tun bɛ kaduru bolo Wallahi.
sigire de be kadru bo musa illa seligela di o mana wabi o ba ko bo la seligela no la de pam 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 nguna ata sigire do ata ne qur'ana do karamo ke ititla ka ta sa janvani namara ka sa no ni qur'ana do ngaba ala yere de bi bolo yoro di me bi dabo kuma wallahi wala qur'ana don daw ma balo yoro wallahi ne sola mina nya fola soldi la ko parce soldi dalele mi sura wana qur'ana dama salatul fatih la ni kamana gana malima ke ni kamana gana iba fa allahumma salli ala sayyidina muhammad al fatih mawlid kana temenga kemeni tan kili ni klala akimen tan kili la ko subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyul azim segere mi mola re ibi nyetu ko ka shekin kala kono dona ni o damene bi nyele a sigire yorondi wi alhamdulillah parce que mbaka he nit lego kala sella ne ka de tamako sigire yorondi yirele ci jo kam lego kala sella wala tan ko te e ma sura am selwa wallahi ngado yoromo sigire min bala bi shekin kala ka so yetu gule kono dona bi nyele ka to da fa sura bi nyele sa e ma ko gele bi da salatul fatih ima ko gele bi lawa aflani nega flake re min mo flake mi ya aya kai a fatura anga ka fatura ay min abi ne kala salatul fatih la do me ay ne kala ne papier wallahi billahi ne sige shuina ne ta do ka papier wallahi kirati ya ta dron ne ta do fiu ne kala na papier mi na ka be ni kitabu ngol isu ko ngo dro ko ne ka kala ga kitabu ndaga ngwa ta kana ale ra ko mo ata ne asro arsala de do asala de do ya kele do ka papier bloco la nek kala na salatul fatih ra papier me vede ni do malima ke ita commerçant odo nasir le hakim bil hakim ivo nam ala je ba sebene ko ala nasir le hakim tania bil hakim aya ina ba jol sebene na tanki ne tingalo tiga sa ni ne ya fodro ba sura chami ne kala ngo watu gude kunya avion ataka bo Nigeria wallahi ya kana afri wallahi ubina jigi bamako ka mobilita ta gurushi gon ni tara bi musonyi nga awa fo karsa be me karsa ay mishu tara ya be de abi ta kungo kono anno fe kata yala abi ta yala na yayi abi mishu bula kungo kono e kana ka baraka ka dama ka sai ka ta ka mishu no fe o flaga de ne kala salatul fatih salatul fatih ne bolo yoro bala sakatala ne balo yoro bala de ya fa moi famna e mo mi gele be ka tatu wila wallahi gele mali gele be do la fu ko ne o baza mazo mi na ko do aka ko gota sa ni gele ko shi ma ga ko ngando ma ko gele re mana adama de soro to ha fa mi fo ti daw wallahi gele bo ke mo ni gele adama de soro to do ibi karamo ke ala kan gele ya rabbi ala kala qasam amin ibo ibi munge nasir bil haqqi bil haqqi nasir kele tani kele men tanki wal matani kele wal mabakili ni kemen tani kele nasir bil haqqi bil haqqi ni ya sebe wala ibi ko fi ni mo soro ko mi meken nan ibo kala iba ki ko kele tani kele tanki masa sulu mo ti jaga dalu beke ñove wallahi do fa sabu ko shine ka boke wallahi ma fo ni shinde me billahi tallahi malima kay mi kluben shine dobla ka sebe hal na ka di ada tan kelina ni galle man ya ko le do tan kelina ta an kelina abina fo jume nasir li haqqi bil haqqi salatul fatih be ko tade parce que fa nasir ça fait mori chama be nyango di do wallahi e ta ku ki ga sebe ga dara ko dobu bule ko mo bula ko ko bula ko mo fi yan ne tanjo mo fi yan ne tanje ku ga sabe nasir al hakim bil hakim keme anita ani kele iga ko fi kala e ki ko nay le tan kele ni fini fere lay dum ni fini fere lay wala fini minu ngadi kada he koy abele ko pa wala nukate je ni fini ko ko fa mu yam wallahi nasir al hakim bil hakim ba sabe keme anita ani kele keme tan kele men tan kele fini minum bi ni fega ke lu patron e bo ko ko ni ga sisi ga dala billahi tallahi ni ya ke il ka ko be firi firi akimen tan kili kemeni tan kili naka de al sabet tan kili kemeni tan kili nasir al haqqi bil haqqi haqqi ta damina ya la musalla ala sidna fatima guli kay de la nasir al haqqi bil haqqi doy nasir al haqqi bil haqqi kamo ke ngo wodi ala kira
ani kuranɛ wallahi a fila faralen ɲɔgɔn kan o de don quoi ala kira ani kuranɛ o de ye nasirili haki bil haki ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ tiɲɛ jumɛn dɛmɛna kira kira ye tiɲɛ ala y'a dɛmɛ ni jumɛn ye kuranɛ kuranɛ o fana ye tiɲɛ nasirili haki bil bil haki haki ko ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ala kira yɛrɛ de ye tiɲɛ ye tiɲɛ ha diinɛ ala ta ye e tɛ ala dɔn wallahi i bɛ ala kira de dɔn wallahi ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bɛ ka diinɛ wele o t'a fɔ ko ala ka diinɛ fɛ wa ko mamadu ka diinɛ Wallahi, wa diinɛ ye mamadu de ta ye ala de y'a di mamadu ma n'i ko k'i ti k'o fɛ i kafiriyara nasirili haki bil bil haki haki muhamadu ni kuranɛ de don n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a banna n'i y'a bɔ ɲɔgɔn na i ta tiɲɛna Wallahi. o de ye nasirili haki bil bil haki haki e tɛ kuranɛ dɔn kuranɛ ni hadisa kira de b'a yira ko nin ye ne ka kumakan ye nin ye ala ka kumakan ye e tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na jigila tɛ jigin i ka tɛ jigila ye nasirili haki bil haki a sera 111 kɛmɛ tan n'i ye fini feerela ye fini minnu ka di ye yɔrɔ nin waati n'a ka marché ye burude buruden o de bɛ sanga na sisan a dɔɔni ɲini ka sisi k'a mugu k'a la ka to k'a kɛ k'i ko alhamdulillah i b'a lakale ala k'an bɛ sɔn ala ka mamadu sigi heure tɛ ka se sira a sera wa dɛ an ka taa alamina sharaha la an k'a kunjɛ masa solo alamina sharaha la وودعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لك نور الدم آمين يا كلام لو أكون الله خيرا والله أو فنمي مبارا كتير جافا يكسم والله والمني تاجو مني ودو الله كان تاجو آمين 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 الله كان تاجو آمين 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 سنو aba hakili to ala na shara kan ya karam waya don ba ma fa ala ta Allah jara mana ka kalande do fle no ga dugula ta sa balo ko ayani Allahu akbar sangare ona inja ba wallahi wallahi inda jafa wallahi Allah min shara ka kete me cheuka kudi Kurana be ay moro nyini nga yaro ni afi sida iza wakati Kurana na fuludo to fi wa do fena koy ado nga ala ko ko yem Muhammadu lafiya ka Muhammadu ka senya ba ka Muhammadu korota ha solati e mo ko be fon fen ala ko nya bedi rangele ngono do o dayala nashara Allah nashara billahi ka kira Muhammadu yere ka kira ya ka kira ka senya ba o de sura o de alam nashara alam nashara jigina kira ka do ka mena jigina kira ka mba ke chugo di shini kira mo ke bile fo ka sa ka suma yere ma Allahu akbar ala yere de ko tigo ko gele ya kubila ne aba wallahi kira ne de o fi ni bi fe ka dawle so ni fe ka bunya so ni fe ka nafulo so ni fe ka hakili sigi so billahi tallahi fem bi ma hakili sigi alam nashara hal ni mo ga juru bi la yoro juru mandigi yoro so no ko mati wallahi no ko mandi de ani chez juge ma be yoro so no ko mati hindu mo mulo day disila ka alam nashara kala shin saba ibi so no ko ti wa kala na atule ko tiya shini ngote de akessa sisa ke ibi so no ko billahi hey ana dama de adin ma fa ya anda din de mo e kala gire wo yara bi giringa shinga taite no fe ale e so ngami na di ivo ma fa ya kami Omar fele karamo Omar bu adi Omar ma ay Omar ndeli Malim anda tin gimana Malim anda tin ami adi wo ay bo nyara ni mga andi saka bera dala ema ne baga ndi umbe bongora kalana ni kama ko geri la kalana utimalo imo asike sisa an banji ni ale ko mzui wala fabila ne ga geri bude yi ga geri wi no no ga geri jakku ble parce que ale ko so ya amba do yi o dala de ni na ko na ko ngala yi geri bude wala ni taraka so para mafia go benya ga yanno da
Kirebu moru. Wala ni tara sungol la wati na kita. Benge moru. Na mebi na kadi ebi muso damai. Na ma de batu ni ba ma so kirebu. Ala ga me so. Amin. Ala ga amen. Amin. Ya. Alam nasra. Ngo fanga fe kunje. Ambal make ningo ko Moria. Ram Moria de kono. Moria de kono. Ne me mi makile boy. Point. Wallahi sababu be ko. Wallahi billahi. Dalu ci. Cedo. Me akado. Client bakilembi. Keme o keme. Bi kono ndo be sanikele o shite client. Wallahi. Aish. Ay Bamako moru de Moria del fin la o de mo ko fi Wallahi. Ushulan feri seben feri Wallahi. Ya fam na shi feri Kudi. tu Allah aish chete ha bina fa ya tula era ta feri ti war mina ni war mina na ya feri kile ngaw de abla ko wa fla keme wo keme Wallahi. ko be mago benyi bo ta ko ka tasma ay sama o kera minge moru client yoru bana Moria masa Wallahi. ka toke dara ko telimani e sara kara mo ke do fi onna ko telimani ba bulu bula da client ay kam jira na kam binani ma kele binani kam dingele ni billahi tallahi kam din binani ko de bla ma ka ko tellement que mo ko nana na ko telimani no fi Shushu. na wala telimani to chen oui bien négadi allez forfait abla restreamana mago wala restreamana atige ka ba ka abla restreamana mina alam na shara expliquer bi na ali expliquer vendredi na tay fayda dité Kablan bada ke vendredi na tay ma restreamana imla doko ko ya fam abla don talia nga yoro ya fam ma sa ne bi no yoro de foy Aluka ta nashi ni 7 minutes grand frère ma fa atema gonye nga Moria tere ma bi se mor de ma abi be kula wal ma hal ni masama ma dola mori ibi se ka wile parce que ala e jabi ay willa ma wulio ma ko do bi se ka nye ka soro ima wuli quoi Wallahi. ya fam wala ala o je de tala de de zo nyo ka bena fasina nega mo do be Indonesia na che na ko wala ko nega ta ko Indonesia amano Mariam kwasi fo Australia ya Australia ka jare ya wasro ga dugu jera ka Wallahi. eri kono do eri shiki o de ba no luchi mo do ba America na wura ki ga ta America yara man no de wala on ma erezo ma sika ambe kala nyona ele ba sra ba me kuma barabike inna na wi man na mo ko bisika ala nye ba ambela wati kilin na mi ka kuma wati kilin me ala mi sra ka to adama de ka doni sra ka vara nyonga ka nguma o ala ti de se ka nga do jabe yoro jafe nga ani mo go jora firi ke fena ka sa ko ate ashura ba bitikinina tikili ولو تكلي Kilinde. ولا يفو Nam. ألم نشرها نورد Udu. مورد ni Moria gelerima ami kuma tenno na morde on kilin ko tede mo be kudu ibi alam nashraha sabashin Ulufla. ibi jala farayidi Jala fara. iba kala radaji ibi kwala kli Ulufla. chendo hakikatan ne atulaye nda jala fara ala bi ko yana do fe kunu yo ko kilinge kunu manye ko ya bani no do tro so datu Wallahi. awa no do tro so datu no ya burake shengeli ma wore matabli yangu ya datu ibi furake bi semeni wore bana bi mina bi sai gata tumana ala wele beti ala di ala ti bana ti koro ngani ebi koro ami dese mado ami jigi kuma do ami Wallahi. ebi alam nashra bi mo do bla ka sabe shin wulu Kankoro. ebi jala mo ko Kankoro to na. alam nashra ala ga mamadu go ka ngam ga korota na Beteda. parce que mi go karabatu de ta Sigatullah. fo kunyo o abdra e bana be ga resire wa resire ayan mina senga alam nashra ka mina damodo di amabi Alhamdulillah. ayaki na ibna ka korbo ku yesa
sinin dene ne mina nga girbu do ta ulu na alam na shara na soro doro ni mu yurula aw mi oke aw u level aga mo fena ko ma ka min na blala al sina wurdi papio flambulo ama sa felo da be sisa no lara mi sugli emla wurdi minuna kerengere ma min de jama wurdi al sa numéro télé do mbulo ya mais mina do bla dola nu tege kadi wala ni tege jaddo kam ne kala yoro la ma fi ga more de ni kala de na jigini ko gi gara more kala yoro ta chena ma tege more ya ki ta ga more ba be ga karam gode ni tara ala ba be di mai ala ka be so amin kabin do ka kanto kala yoro la ne ma dele ga mu gandu ko ne more ne ko mu wurdi ke de ko mu ta ga ne ga yoro fa kana mo ke fo iko mi kabako de dumini do ngum soro ne bo dumini do ngum soro no mo ke ku chala kai musa jara de mu to war ne ma bo basi jala ne buru jala no no ko di bane ga yoro dara no ti bay fi dara gire bu ko di ti bay ga yoro la ga chantu bay da ala ga so amin wala sisa aba hakili to ala ne ni ndile au bema ma nyebenna kono ani maliko ka ani ne ka kala ne min sigile ka tla kana ne nyininga wela ajenwa ne jena ka dama adire ne ma alam na shiraha adire ne ma mina se ka karamo mi ad ne ma ne ta to fo nendaran mbalema mina domina wal man de mina domina na doma da halndi dan ngam ko bela ka fo ni malien ya do ki karamo ni na kadi kateme dika no yo farugo blanya ko ya boji wallahi asika tala fi kana sigade malien ay malien subhanallah tu ye karamo do tiki obita kuma faka yana ka nyeni abi haram wona ki bo la no ne karamo ke ndana to fo ya fam otumana ayad ne maminga ko ayatullah ne ala min sharaha atoko tan ani kononton dima mba nyini fe ka jema kala durula ama fa bla rezo ga de o ne ka hakili lay parce que ne ay jebe rezo niveau de la ne ka mane abla rezo na na ngane kuma da mado wile kana lokala nga mo ko chama mo nyena ka soro rezo do ako ni kamana gan serima ako ibi alam na sharaha damine ma bi damine ni kunaya ako kana fin damine ni timimai fin damine ni kunaya ne ko chugudi ako aga jamana na ibi yiri min naka kuna wa akabashi ako ibo yini ne ko an fe ngo jala de bia ska alela aleti mali ya fam to jala de bon fe aka kuna aka bashi amimadi akupai ako yiri kuna ma minga bashi ibo de nyini ibi alama na shara sebe shenwulo vla yiri kuna ma inkala kasoro ka ko tli wulo vla me do bi ne nga tule yere ba daji na futli wulo vla wa ay bi dimasi bi ko dimasi ne nda bla la bi shini lendi le bina ko dimasi wera bi ba ya famwa ibo ko tli wulo vla no temena ka buyi ibi alam na shara sebe shen bi wulo vla ala jonyini akone ma yiri mi ngam maka on fe yiri shi ma maka on fe akome bi na bora ala jola ni mimbo ko fe wezo ibi ala jonyini ibo kala halale re yiri mi futo chine ma ka jamana na ani ala jon boli do me jamana klima o te kele to yiru kante bi bonyo na ya fam ibi ala jonyini ibo kala me ibo tobi ibo ro kunama na sa ibi na kalamana ibi ala jon to bi nai le wolo vla ba ki kunji do be na fo ayala akalama de ka ko wa okote ni ya to bi na ka di ni ya to bi farafina ya ba ji ci ka mo ma hali kokol ko ya fa mo ido ajika abaji ka ko jila dondon be wajibi te ko dungo do ko fika daga sigi okote me aseli ko nga sura ade wula ngai fo ibo ko ti ote filawa ako asabana ibi alamina shara sebe shen bi wolofla ani wolofla sigere be wolofla na mina foye jien kabako bebe wolofla jien kabako be dukulu kabako be ande be wolofla mem bangdo do ndembang do be kle wolofla wa ala yere ma jate foye kan dugulu ka fo adama do yokomi wolofla oti akuibi asabe shen bi wolofla na wolofla akuibi kono yini kono misali ala kami jema chien jema pigeon jema kibo nyini mais ale re mi photo cinema o wadi
mais olu ka jamana na parce que o ye patron fɛw ye wa den kelen sɔrɔ sɔn anw fɛ yan sisan ma nɔgɔ i ko i b'o ɲini i b'a tobi n'o ye i b'a dun dɔ bɛ fɔ hatila i ni mɔgɔw bɛ jala walima kelen b'a bɛɛ dun maa kelen kɛtɔ ka wa dun kɔni n'o ma kɛ burukina bɛ u ka wa dala ye maa kelen tɛ se ka wa ban dɛ o ma nɔgɔ dɛ burukina bɛ u ka cɛbeleba ye maa kelen tɛ se ka wa ban dɛ n'i fara la tuma min na n'a ka di mɔgɔ min i b'a d'o ma nka e yɛrɛ de k'a don fɔlɔ ka tila i y'a faamu i b'o kɛ o ye joli ye ta saba ya voilà ne ye ni saba kɛ a ko i bɛ alamina sariya sɛbɛn siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 7 o de bɛ 210 ma n'i ye 210 n'i y'a sɛbɛn karamɔgɔkɛ an sera dalilu de ma sisan wallahi burama baga ɲuman an da sera jala de ma sisan a ko i bɛ yiri 10 ani 4 ɲini yiri 7 bɛ yen o ye yiri ŋɔnima ye yiri 7 bɛ yen olu ye yiri min u den bi dun i y'a faamu u den bi dun hali ni ŋɔni b'a la o sɔrɔ u den bi dun mais yiri 7 fɔlɔ kɔni olu ka kɛ ŋɔni de mais yiri minnu den bi dun n'i bɛna k'a la kana ŋɔni kɛ olu la a lamɛn dɛ dɔw de bɛ ne ɲininka tula yɛrɛ yiri jumɛn ni yiri jumɛn jamana o yiriw tɛ kelen a ma yiri qualité ni qualité fɔ ne o yɔrɔ la anw fɛ yiri qualité dɔw bɛ yen dɔw b'a fɔ ha yiri dɔw den bi dun ŋɔni b'o la o ye yiri ŋɔnima de ŋɔni ka kɔrɔ den n'i y'o yiri 14 sɔrɔ i b'a kɛ minɛ kɔnɔ i bɛ ji k'a kan sɔrɔ ka nasi in k'a kan ala bɛ se ka 210 nasi k'a kan ka k'i koli ji la k'i ko tile 10 ani 4 alhamdulillah balimakɛ ne y'a dɔn i y'a kɛ ka kɔrɔ nka n bɛ fɛ i ka segin a kan n bɛ segin a kan a kɛ segin a kan bilahi hakikatan segere bɛ k'o la siga t'a la a k'a dɔn ala mɔgɔ foyi tɛ diɲɛ na n'a y'a sigi yan ko ala ça fait i n'a fɔ ko a bɛna diinɛ de kɛ ko diinɛ de ye sɔrɔ ye n'a ka di bɔ silamɛya la tant que n'i ma segere baara silamɛya t'a to ko maa si bɛ wari sɔrɔ tiɲɛ tɛ fiyewu bilahi talahi diinɛ ye i kɔlɔsila dɔrɔn de ye ka adamaden kɔlɔsi nin kɛ nin don ye diinɛ y'o de mais n'i bɛna sɔrɔ kɛ dɛ i bɛ tɛmɛ segere sira de fɛ o de bɛ wele ko kodɔn sira tant que n'i m'o kɛ o t'a sɔrɔ e de tigɛlen don dɔ la k'o tɛ kalama a bɛ kalama ka tɛmɛ kan e de t'a ka kala dɔn a bɛ min dɔn dɛ e t'o dɔn n'i b'o dɔn i t'i sigi i y'a faamu wa i bɛ nin k'o tile 14 alamina sara i b'a sɛbɛn 210 yiri dɔ bɛ ko ŋunjɛ i b'a furabulu tigɛ mais n'i b'a tigɛ kana sɔn limɔgɔ ka sigi a la n'i bɛ furabulu in tigɛ kuma min n m'a fɔ ko limɔgɔ ma deli ka sigi o ŋunjɛ sun na dɛ mais a tigɛlen yanni ka s'a dilanli ma ka na k'i ka nasi la limɔgɔ tɛ se bere dire fɛ walima su fɛ i b'a tigɛ sara 210 s'a ka nasi la a y'a lamɛn yɔrɔ yɛrɛ min na adamaden bɛ sɔrɔ kɛ a yɔrɔ filɛ a y'a lamɛn ala ka mamadu a y'a hakili to nin yɔrɔ in na i bɛ ŋunjɛ alamina sara sɛbɛn 210 ka ŋunjɛ furabulu ɲini limɔgɔ tɛ sigi a la a bɔlen kɔ limɔgɔ tɛ sigi a la i b'a n'a susu i bɛna kɛ nasi na 210 nasi la ɛri de b'a koli la o de ma nɔgɔ européen ma mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ bolo baara la a ma nɔgɔ olu ma mais u t'a to k'an b'an ka dalilu fɔli dabila a dɔ la u bɛ se ka na congé o la n'i ye nasi in sɔrɔ sisan sɔgɔma a bɛ daminɛ dimanche donya de fɛ dimanche 6 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko lundi 8 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko mardi 10 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko mercredi midi 14 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko jeudi 16 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko vendredi 18 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko samedi 20 heures i b'a kɛ koliji la i b'i ko n'i y'a kɛ a jɔ bilahi garijɛgɛ bɛ jigin dɔgɔkun kɔnɔ di ɛri 7 na dɔgɔkun kɔnɔ o de kosɔn mɔriya sigiri dɔw bɛ yen ɛri dɔw bɛ yen dɔrɔn mɔri b'a dabɔ kuma na dɔrɔn ka taa ka baara kɛ dɔrɔn ka n'a sigi miliyɔn bɛ na i don ɛri dɔn k'i bɔ ɛri dɔn ɛri bɛ k'o la dɛ n y'o f'i ye n'ala ɲinama a kɛra salo ameriki ye réunion ba dɔ organiser bilahi yahudiya ninnu y'a fɔ a ye ko n'a ye réunion in kɛ nin don in na a ka fanga bɛ tiɲɛ wallahi ne b'o kalama yahudiyaw y'a fɔ americain ninnu ye n'a ye a ka nin réunion in n'a y'a kɛ ka bɛn nin don in ma nin sanga in ma fanga min b'a bolo a bɛ tiɲɛ réunion in selen kɔ o y'a cɛ réunion in selen kɔ a don selen kɔ a fixelen kɔ telew kelen kɔ k'a lancer ma a tilala ka cɛ a ye ɲɛma kamana kan mun na a cɛra u ka dɔnnibaaw ka cɛli don a kana k'a kɔnɔ k'o tɛ dɛ k'o tɛ ten garisɛgɛ bɛ na ɛri minnu na futinɛ bɛ yen ɛri minnu na mara bɛ kɛ ɛri minnu na kodɔnbaw bɛ nin bɛɛ dɔn
voilà o chiffre de bi jate kata o chiffre jate la nde jebo olu de bulu ni olu de ba fo wari jigina wari yelela adonata aborata adama de kanga mara eri min gono ikanga mara sigori min gono anga ngata sira ve ko don ba do de sigle do don ba odi do olu de ba fo ko ayta ni ve mais politique mo ko kuma sa ve na ni dona politique yere de meni konno na chimanja konno na ibi dala ko kuma sa ve ite wa soro kise do de bi bulu duguma olu bi tiga ci nyere bo nga pion ni ça fait minu be ho ha ho la olu to kalama ko nafi gu mi no be olu to kalama nga disukura minu sira era bi mi wo telephone na ibo nyado nga dora de war ba ko ay war sorati ya isi wa yere neke usmana eri wolo bla gunje alamna sara ha gunje kana fla mita gunje fura bulu nyini ka susu ka kala me tuko do limo ko kana sikala ibo yara fo bona aya okumana ko masasoro ko me oluye aywa mama no ko anga fo mana nga na ibo no olube français wala olube français ala ka mbe sa oto ndi alamna sara sebe ke me fla lita gunje fura bulu nyini ka susu ka kala banga mi wo mana ngala dimashi no e kari kari sogoma 6h ko fena fo mana ngala wala o de ko 6h eri woro na de sogoma da jona eri ajiri ko fe eri afamna fajiri mana seli ay sanne kan ka woro ko dimasi ka ko eri wi ka eri ko be eri donc ayo basta o sisa kari iwa ko 6h ndene iba ko 8h yo iba ka famola sa wala tarata iba ko 10h araba midi 14h alamsa 16h juma 18h samedi 20h samedi de sibiri yo afamna ayo nyana ko do ma fle do wala ni dara abina ko fla de bun no chekata bon o jate yoro do la ote me korobe ne ven no bela aga jate mina 6h lebe bo kene bici ko be damne 6h wallahi abdamne me to wuti baraka 6h ina bara damne 8h o do mo ka jate do wallahi o do la nu ibe bara o bara la bara mi tlefe bara ko bara yele 8h bafo ya fama garsege na wati do mo ma ci retare ki to ga eri sui wal makab eri tige yakli to ala halni patron la bay ka bara bici mo mi to ka wuteri je ika bara ke yoro la aba hakli to ala ni ye jira on jira soani ika soai ko ati aka eri certifié aka eri bunya afako dondo la kaka bara bici halni patron na so o ko tigi afako dondo la kaka bara ke la bebita ko masigi gaza 10h awa fuma o récréation la pause mana o wati fay bara mi ngesa here do de na wati do amina hakilla do de ta o wati la hakilu lafiya o de be so ma 10h midi nango ko posi olma aywa niro mana ta biro la midi wati ko anjigine do posi aku be posi la posi o wati o fena ye here do de na wati ya famwa o mana ni midi no temena sita 14h de 14h ni midi be ekile ko midi ni 14h chemanja 13h de ko yere ko 13h de ya famwa wala 16h de mina sita 16h ye bara o ban eri klife mo ko ka bara ni 16h kon bana ni bara kero ko fe aka jala tuma do e bengan wi bara da bulu me jamana wiru bi bene do minunga so ko me da fe na tara ko 16h ye bara ji mana ko do de damina to es abina do shuki barula 18h le belo o 6h wera di abora 6h do la so ma da fe 18h et 6h wera ya fa moi kuma amba fo français en tout ka volo francophone mo amba ko 18h oh sinon anglais nous fait faut ko wera bala nous fait ya fa moi 6h de do r double nous 4 mondru r double nous mana 6h de kumbe voilà ala kambe so ma o kuma na o be 6h ma o 6h o ko fa ça chure bina ko 20h di o 20h ta samedi na ija ko hal minuit mais 20h kon shu kon na do ka ayiringe ni ci o do mais me na do ko ci o do muna
ne mamuso kɔni kun tɛ kuranɛ dɔn mais don dɔ la jɔminɛ su b'a fɔ ten nɔ dɔw ko asura siɲɛ 2 bɛɛ a bɛ ne tɛgɛ minɛ an bɛ taa kungo kɔnɔ a bɛ taa ngunjɛ bɔ o su fɛ a bɛ n'a furuke an bɛ ko a la wallahi billahi siɲɛ 2 a bɛ ne tɛgɛ minɛ an bɛ taa kungo kɔnɔ jɔminɛ su fɛ an bɛ taa ngunjɛ fura bɔ a bɛ n'a furuke an bɛ ko a la su fɛ o su kelen bɛ a bɛ taa bɔ su min na a bɛ ko o su kelen ne y'a dɔn o ni cɛ in ka nin dalu in fɛnɛ taara bɛɛ ne y'a dɔn ko dɔ kɔni bɛ gunjɛ la ala k'an bɛ sɔn ala ka mamadu an da bɛ taa yen do ten n'ala sɔnna ala bɛna sara tɔ minnu bɛ yen n'o ye a yasinu ani ka fara sujudu ninnu don wɛrɛ an bɛna olu lase an b'a ladeli ala k'an bɛ sɔn ala hɛrɛ ka ye ala laɲiniw sabati ne kɔni bɛ min fɔ a ye maa min dara ala wele la o tiɲɛ don i ma da la o tiɲɛ don n bɛ dugawu k'i ye dɔrɔn ala k'i ni ka sababu ɲɔ tɛ hali yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ don min bɛ ka ko tiɲɛ tɛ ale b'a dɔn n ka yɛrɛ b'a ko siri b'ale siri kɛra yen nka fɔni tɛ yen ala ka bɛ sɔrɔ ala ka ŋaniyaw sara an tɛ se ka o kuma na an karamɔgɔ seydi sɛk usman madani hayidara sijani kɛnɛya laban ŋɔni ma ala k'a dan kisi ni tanga ye ala ta ala k'a dan ala ka barika don ala k'an jɛɲɛ ala k'an ŋaara ala k'an kunna jɛ ala kana jafa ala ko k'a ka ala ya o bɛ kira kanu sallallahu alaihi wasallam ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا توبه رحيم وارزقنا من تقي ورزقك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين